Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw an ka foli be aw bɛɛ lajɛlen ye. A y'aw bisimila Mali kunnafoni ka dɔn kibaruya olu kɛnɛ kan ka bɛn bi tarata juin kalo tile 10 san 2025. Kunnafoniya daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ AES Alliance des États du Sahel ni o be tali kɛ Mali, Niger fɔ ka taa se Burkina ma. Ale tɔgɔla dɔnkili ni o y'a fasa ye. Nansarakan na an bɛ mun wele ko IMU o dara kunungo ni jamana saba bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Ni a bɛ wele bamanankan na ko Saheli bɛnkan. Kulubakaw olu fɛ nɔ an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ye AES drapeau yɛlɛ kɛnɛ mun kan an ka gouvernement ɲɛma Général de division Abdoulaye Maïga fɔ ka taa se a ka marabolo maa caman ma olu tun bɛ kɛnɛ kofɔta in ale kɔnɔna na. Burkinakaw olu fɛ nɔ Capitaine Ibrahim Traoré ale fana ye AES drapeau yɛlɛ. Ka sanga ni fɛn mun ye Nigerkaw olu fana fɛ nɔ Général Abdramane Tiani ale ye AES drapeau yɛlɛ kunungo juin kalo tile 9 kelen. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin b'a yira k'a fɔ fɛn mun ye AES a kungilenna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin b'a yira k'a fɔ AES kungilenna a ka baaraw olu bɛ se ka an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn mun ye AES jamanaw ye u ka baaraw ani u kungilenna o bɛ ka sabati dɔɔni ni ka taa a fɛ walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni k'o sɔrɔ an ka jɛ ni ka IMU yɛrɛ ale lamɛn. Hommage au peuple du Sahel, héritier des grands empires, porteur d'un temps nouveau qui annonce liberté et progrès. Sous l'étendard de combat épique, peuple de l'AES, intrépide et souverain. An bɛ segin ka na ba Maliba ale kɔnɔna na fɛn mun ye an ka gouvernement ɲɛma Général de division Abdoulaye Maïga AES drapeau yɛlɛnin kɔfɛ kulubakaw olu fɛ nɔ a ye kuma ta walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni k'o sɔrɔ AES kungilenna ani fɔ ka taa se drapeau yɛlɛ in yɛrɛ ma an ka jɛ ni k'an ka gouvernement ɲɛma Général de division Abdoulaye Maïga ale ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. Drapeau tɛmɛlen kɔ AES a fɛn filanan o devise ni ye devise jateminɛ bɛɛ b'i yɛrɛ devise kɔnɔna la o devise ye jumɛn ye ko un espace k'an bɛ AES jamana mun kan o ye an kelen ta ye donc dugukolo o dugukolo y'an ta ye un espace o tɛmɛlen kɔ un peuple c'est que donc an ye kelen de a kɛra Burkina a kɛra Mali a kɛra Niger an bɛɛ de ye jamana kelen ye jamanadenw bɛɛ ye jamana kelen ye ani un destin o kɔrɔ an bɛɛ ka miirinata ani an ka sini ɲɛsigi o fana bɛɛ ye kelen ye donc devise bɔlen a la sɔgɔmada in na ala barika la an bɔra ka hymne ko exécuter a dabɔra ka vraiment ka hali bi ka dusu don cɛ jamanadenw kɔnɔna la donc n'o ye AES jamanadenw ye mais a hymne fana kɔnɔna la kumakan gɛlɛnw b'a kɔnɔna la kumakan gɛlɛn min b'a kɔnɔna la o ye k'a fɔ AES jamana ɲɛmɔgɔw ka miirina ye mun ye ani AES sigira gɛlɛya mun kan ani AES bɔra yɔrɔ min na ni ala barika la an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na quoique hymne yɛrɛ nafa ye mun ye n'an mana lamɛn o ye ka dusu don jamanadenw kɔrɔ n'an b'a fɔ tubabukan na ka mɔgɔw galvaniser ka dusu don i kɔnɔ je crois que bi min na an ye mun faamuya jamana ɲɛmɔgɔw ka miirina kɔnɔna la ni mana AES hymne lamɛn o b'a yira k'a fɔ bi min na AES jamanaden bɛɛ de an bɛɛ de ye sarasi minnu ka baara ye sarasiya ye olu dɔrɔn tɛ parce que AES hymne kɔnɔna la kelen don k'a fɔ ko nous sommes tous des soldats pour k'a fɔ vraiment an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an ka jamanaw bɛ se ka kisi cogo min na hali bi ka se ka o sinsin jamana ɲɛmɔgɔ olu ka baara kɛ mais baara tɔ o ka se ka hymne ka se ka a jɛnsɛ jamana fan bɛɛ kɛra kalanso kɔnɔna a kɛra sanfɛ kalanso kɔnɔna a kɛra société civile a bɛ se ka jɛnsɛ yɔrɔ o yɔrɔ mais jɛnsɛlen kɔfɛ a ka kan fana an minnu ye AES jamanadenw ye ka se ka a ta i n'a fɔ an b'an ka hymne national dɔn cogo min na ka kan an ka AES hymne an ka se ka o fana dɔn ten. An bɛ taa segukaw olu fɛ nɔ ka sanga ni kunungo juin kalo tile 9 san 2025 sirabakan kasara juguman dɔ o kɛra fɛn mun ye kalakɛ ale ni kɔnɔbugu furancɛra mun kɛra sababu ye ka maa kelen ale bɔnani la maa 39 olu joginna kosɛbɛ an bɛ wagati min na i ko sisan an ka lakana tigilama ni o ye protection civile ye olu ye maa jogilenw ta ni ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbagatɔ la maa minnu joginna ala ka kɛnɛya d'u ma. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ nɔ Kayi finitigilaka mun ka baara ɲɛsinnen don drogue kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na olu ye wulikajɔ dɔ kɛ wulikajɔ mun kɔnɔna na u ye wele bila musolaka dɔ ma mun si bɛ tali kɛ san 32 o boyongo sɛgɛsɛgɛli olu tɛmɛnen kɔfɛ u taara sɔrɔ ni musolaka in bolo fɛn mun ye drogue o caman de bɛ ni musolaka fɔta in bolo Kayikaw olu fɛ nɔ sɛgɛsɛgɛli olu tɛmɛnen kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn mun ye drogue mun ni a bɛ wele ko tramadol
o sase caman de tun bɛ musolaka in bolo fo ka taa se drogue mun ni a fɛnɛ bɛ wele ko kusi o dɔ sɔrɔla musolaka in bolo ani fo ka taa se CFA wari 80,000 ani 3,000 ma. Sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ musaka minnu ni o bɛ sɔrɔla musolaka in bolo ka fara wari ale ni drogue yɛrɛ valeur kan a bɛ t'i jɔ fɔ CFA wari $13,000,000 o bɔɲɔnko la. Mali météo ale ye kunnafoniya di kɛ ka yira k'a fɔ ka taa juin kalo tile 9 fo ka taa se juin kalo tile 15 nata ma ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye sanjiba ale makɔnɔnen don an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fɔ n'a y'i danbɔ Tawudeni ale région na sanji mun ni ani fiɲɛkolon bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la nin wagati kofɔta ninnu na walasa a kana se ka kɛ kɔlɔlɔ ye u ma cogoya mun na. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Togokaw olu fɛ yen nɔ. Jatigɛwale tigilamaw ye binganiwale ta ni ka Togo finitigilakaw olu sɛgɛrɛ mun kɛra sababu ye Togo finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka dankari kɛ jatigɛwale tigilama 6 ani ni ka jatigɛwale tigilama 3 ni ka tɛgɛ da kɛw kan ani u bolofɛn minɛ caman. An bɛ taa Côte d'Ivoire olu fɛ yen nɔ ka sanga n'u ka jamana ɲɛma kalata mun ni o baara olu labɛnnen don ka octobre kalo natɔ makɔnɔ san 2025 o de hukumu kɔnɔna na u ka jamana ɲɛma kɔrɔ mun bɛ yen ni a bɛ wele ko Laurent Gbagbo ale tun y'i kanbɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ tuguni o de hukumu kɔnɔna na ka sanga ni sɛgɛsɛgɛli baara dɔw ye u ka kiiri tigilamaw fɛ u ye Laurent Gbagbo ni ka ale tɔgɔ bɔ jamana ɲɛma kalata o ɲinini baara olu la ka sanga ni nin de sa Laurent Gbagbo a bɔra ni ka kuma a y'a yira a ka kuma olu kɔnɔna na ko fɛn min ye waleya mun tara ni ka ale sɛgɛrɛ ni ka ale tɔgɔ bɔ jamana ɲɛmaya ɲini olu baara olu nɔfɛ a n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ a jalen fara a goya kan walasa ale tɔgɔ na se ka don fɛn min ye jamana ɲɛmaya ɲini mun ni u kan ka kɛ octobre kalo natɔ san 2025 Côte d'Ivoire olu fɛ yen nɔ. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da kulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala ka AES jamana bɛɛ lajɛlen basigi.